matigi Yesu kelenye kisibaye. Matigi Yesu kelenye kumabobaye. Ne matigi Yesu yengi sibaye. Yesu ekelenye marabaye. Yesu ekelenye kisibaye. Yesu ekelenye nekumabobaye. Yesu ekelembede nekumabobaye. Judo kitabu sura kele a verset 24. Emi bene mara wala sande kanabi. Emi bene jalaki balila se ikanorola. Mati Yesu Krista ikelempe. Ikelempe de be okene. Ikelempe ne kisibaye. Ikelempe ne kumabobaye. Odela tuma be wakati be nyagali lembe. Nyagali lembe kayitano. Hawo wamen barake fo watan siti leba. Ne matigi Yesu kelenye kene abaye. Ne matigi Yesu kelenye kene abaye. Yesu kelenye ne kene abaye. Bana tumala ekelenye ne kene abaye. Ne ye kene ali soro. Wari masega minkene. Wane dale mala ko Yesu keleye ne kisibaye. Ne matigi Yesu keleye ne kumabobaye. Yesu ekeleye ne kumabobaye. Ne ye kumaboli soro. Togo ni wari tesega minke. Ne dale mala ko Yesu ye ne kumabobaye. Hallelujah. Matigi Yesu ye ne marabaye. Ibene mara wala sande kanabi. Ibene jalaki balito wala sande ka do ikanorola. Yesu Krista barka ye bidon koson. Ibene mara tumabe ibene lakana tumabe. Ibe ne lameba fana lakana tumabe. Yesu Krista barka. Sangulo la masake barka ni kalo koson. Barka ni kalo noroma koson ni kalo duama koson. Ni sangorota kalo koson tuguni Yesu iniche. Njigi matige, njigi mawaro. Iyo de fonye ko ibe tonefe. Dongo do tumabe wakati ibe fuwata jiamba. Ne dalembe ola ne sonlembe oye. Wa ne nyagali lembe tumabe okuma koson. Yesu abarika. Emi klobe ne la ne balma. Adonko Yesu be ife koye. Abi lakana abi kolosi. Hallelujah. Ne matigi Yesu kelenye kisibaye. Ne matigi Yesu kelenye kumaboba. Ne matigi Yesu kelenye ndemebaye. Ne matigi Yesu kelenye ndemebaye. Awa ale kelenye ne demeba. Torola hamina aye ne demebaye. Ne matigi Yesu kelenye ne demebaye. Ne matigi Yesu kelenye ne marabaye. Yesu ekelenye ne marabaye. Torola sengena ekelenye ne marabaye. Ne matigi Yesu ye kisibaye. Ne kisibado
ne kisiba do ne matigi Yesu kelenye ne kisiba ne kisira Yesu kelepe sababula. Hallelujah. Ne matigi Yesu kelenye kisiba ne matigi Yesu kelenye kumaboba me matigi fo ka barikada ma fuye ko kambe kalo wɛrɛ ni octobre kalo talisa ka kɛ matigi tanuli ni a wale ɲuman dɔ sababu ye e ma ni kuma mɛn wa mi sɛbɛnna Jude kitabu la ko matigi bɛ I mara walasa I kana bi a bɛ I jalaki bali to walasa I ka se a ka nɔrɔ la ka da kan ni jalakilen do o kɔrɔ I jɛlen tɛ Ala ɲɛkɔrɔ nka Yesu de bɛ I saniya walasa I jalaki bali ka to matigi Jehova ɲɛkɔrɔ. Yesu a barika ye ne balima matigi tanu tuma bɛɛ wagati bɛɛ Ala tanu kun Ala bato kun Ala fo kun a tɛ ban adamaden ka ɲɛnamaya la. Matigi ka ne n'i mara janto I yɛrɛ la tuma bɛɛ wagati ka gɛlɛn wagati ka gɛlɛn. Yesu ye an lasɔm wagati minnu ko la a sera an tɛna fɔ ko a wagati bɛ nale a sera foyi tɛ ni diɲɛ kɔnɔ Yesu ye min fɔ n'a tɛ ka waleya o la jija danaya la banba danaya la walasa Yesu bɛ na don min na Yesu bɛ na se don min na I ka kɛ mɔgɔw la a b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ne ka jɔ kɛ ɲuman mati ka duba ye k'an bɛ kalo wɛrɛ. Yesu kelenye kisiba Yesu kelenye